nani kunu septembre kalo tile 30 finitigiw y'a yira k'a fɔ ko ka dan sigi ale ka baara la jɛkulu mun do ale yɛrɛ ka jɛkulu do dɛ u ye jɛkulu min sigi fangadaraki waati n'u b'a fɔ ma ko mouvement patriotique pour la restauration pour la sauvegarde de la restauration n'o ye MPSR ye o de ye baara in kɛ a kɛra maa minnu fɛ o ye sɔrɔdasi denmisɛnninw ye sɔrɔdasi denmisɛnninw ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Wagadugu yɔrɔ caman bɛ yen u ye olu dan sigi maaw ka taa ni ka segin la o yɔrɔ la télévision so u y'o saw k'o bila u ka u kaman kɔrɔ ale ni pankurujigi kɛnɛ abu min ye baara in ye k'a bɛɛ lajɛlen nun donna maa min fɛ o ye capitaine Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré ale n'a jɛdenw kɔni olu sera ka bɔ télévision na kunu nɛgɛ kanɲɛ 20 waati u ye laseli kɛ u y'a yira k'a fɔ ko Burkina sariya sunba ko o dulonnen don nin waati in na min ye Burkina ye furanjɛla fanga charti ko o fana k'u y'o fana dulon gouvernement k'u y'o ci ka bɔ yen furanjɛla fanga min kun sigira n'o a bɛ fɔ ma ko Burkinakaw ka CNT k'u y'o fana ci ka bɔ yen couvre-feu k'u y'o bila sen kan nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se kanɲɛ 5 ma sɔgɔmada fɛ min ye u ka frontière ye n'o ye jamana dancɛ ye k'u y'o datugu ko fo waati min na ni u yɛrɛ y'a dɔn baara minnu fana bɛ yen n'o kan ka kɛ politiki mɔgɔw fɛ k'u y'o o politiki baara kɔni k'u y'o jɔ pewu o tɛ kɛ Burkina nin waati in na fɔlɔ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ fasodenw ka tɔnjɛgi la n'o ye société civile k'olu ka baaraw fana tɛna na kɛ ko n'Ala sɔnna a ma k'u bɛna jɛrɛba de kɛ jɛrɛba min sen kan Burkina ka bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ furancɛla fanga ɲɛma a bɛ se ka kɛ civil ye komi a bɛ se ka kɛ militaire ye baara in kunnafoni ninnu ani laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunungo Burkina ale télévision soba o sanfɛ waleya in kɛlen kɔfɛ a b'u jamanakuntigi caman an lamini na u y'u ka sɔrɔdasiw jɔyɔrɔw falen dɛ aw garde présidentielle mɔgɔw bɛ k'a falen e bɛ ka yɛlɛ cogo di u ye wele bila Faransi de ma k'u ka n'u dɛmɛ ko ka dɔ fara u ka fɛnw kan u ka palais kɛrɛfɛlaw la an dafɛ jamana ninnu o de kɛra ko nin kɛlen Burkina kɔni abu maa min ni ko ɲɛmaya b'ale bolo Burkina nin waati in na a tɔgɔ ye ko capitaine Ibrahim Traoré si ye san 30 san 34 a ye kirisi ja i yɛrɛ sera fangata ye o nin fana y'a simi dɔgɔnin a bɛ nin kana kɛ ORT mɔgɔw ka i tara ye sa ko Ibrahim Traoré o tɛ i tara ye aya ko maa min don abu ko a sumalen don maa sumalen don nka baara k'a bɛ se baara la waleya minnu bɛɛ lajɛlen kɛra n'o o yɛrɛ tun ye fangadaraki ye janvier kalo tile 24 jɛkulu min y'o baara kɛ a tun b'o kɔnɔna na maa min don a y'a ka kalanw kɛ Burkina de kɔnɔna na fo ka taa se lycée Joseph Kizerbo ma Wagadugukaw fɛ yen nka a ka kalan fanbaw a y'olu kɛ Bobojulaso san 2010 n'o ye 2010 ye a donna finitigiw olu ka daga kɔnɔna na n'o ye ka don armée la ye san 2 o kɔfɛ a ye a ka jalaw sɔrɔli daminɛ sous-lieutenant jala o dira a ma min ye régiment artillerie kayakaw fɛ ni kɛlɛbolo yɛrɛ tun bɛ yen wagati laban ninnu na n'o ye Burkina yɛrɛ région militaire fɔlɔ u y'a bila ka taa yen baaraw taabolo fɛ danayaw nana d'a kan u y'a kɛ lieutenant ye 2014 o tɛmɛnen kɔfɛ 2020 abu u y'a kɛ capitaine ye maa min u y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu min ye fangadaraki kɛ ka yɔrɔ kun gɛn ka bɔ fanga la a tun b'o jɛkulu in kɔnɔna na k'a bɛna sigi waati danayaba de kun dalen don a kan u ka kɛlɛbolo minnu tun bɛ yen n'u ni bamanciwale kɛbaw bɛ ɲɔgɔn na o ɲɛmaaya tun bɛ a bolo wa sɔrɔdasi denmisɛnnin caman ka danaya bɛ a kan k'a sababuya kɛ maa min don a tɛgɛla bilalen wa fana sɔrɔdasiw kungo foyi tɛ wuli n'a ma wuli k'i jɔ min na k'i cɛsiri k'i jeniyɔrɔ fin ko nin kalo 6 laban in na a ka taa ni ka segin kun cayara kosɛbɛ Wagadugu ale ni kɛlɛbolo dagaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula a y'a ye k'a fɔ ko baara taara kun min kama ka danaya min da daniba la ko daniba ye sira bila o sira bilali ko fo o ka tile o de la min ye Ibrahim Traoré ye a n'a tɔw u ye lajɛw kɛ ka taa se daniba ma k'a ɲɛfɔ a ɲɛna ko olu yɛrɛ sɔrɔdasiw u mago bɛ minɛn minnu na olu sɔrɔlu ka gɛlɛn u ka ci min bɛna ministre de la défense la o kow ka gɛlɛn daniba yɛrɛ sina ka ministre de la défense yɛrɛ wuli ka bɔ yen k'i yɛrɛ sigi o nɔ na ten o ministre de la défense fana wulilen o tun bɛ nɔgɔya min yɛrɛ kɛ sɔrɔdasiw ye n'o ye k'u ka minɛnw di k'u ka fɛn kɛ o yɛrɛ tɛna ka na jɔ hali dumuni yɛrɛ tɛ sɔrɔ tuguni i ye ko ye cogo di a kɛra anw ka ko in waati ɲɔgɔnna yɛrɛ a n'a ma jan ɲɔgɔnna dɛ a b'u ko de la a ye sɔrɔdasi denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan Wagadugu kabini daniba nana a don min
u kuma fɛ ka ko in boloda u ko Mali ye jamana min bonyanen don maa min bɛ sɔrɔsi de b'a kunna n'a fɔra k'a bɔra o fɛ k'u ye dangana la k'o ti bɛn k'u miiri hali bi u k'u lajɛ a bɛna taa mun fɔ Asimi ye ni o bɛ t'u jimi sira fɛ o y'a to u y'u bolo jigin u y'a to yen u y'u ka labɛnw to senna Abu e bɛ sɔrɔsiw dɔn u tora munumunu na k'a dogo sigana nana kɛ dɔw la u y'olu bɔ u jɔyɔrɔ la k'olu lasegin u kɔfɛ u ko sa k'u ka ko mɔna o de la vendredi sɔgɔma sa u ye wulikajɔ kɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré maa min don kɛlɛkunda a ye kɛlɛbolo caman fana kɛ u ka Burkina kɔnɔna na min ye u ka kɛlɛcɛ farima minnu bɛ yen a bɔ olu la wa maa min don san kalo 12 a yira k'a fɔ ko a tun bɛ kɛlɛbolo o kɔnɔna na Abu ko k'u ye coup d'état in kɛ k'u ye fanga yɛlɛma in kɛ kun jumɛn na k'olu yɛrɛ fana ta in tɛ fɛn ye dɛ ko rectification don rectification min don u ye jɛkulu min sigi Europe bin don ni coup d'état kɛlaw y'o sigi sɔrɔsiw o jɛkulu o ɲɛmɔgɔ de tun ye Damiba ye u ye Damiba de bɔ ɲɛmɔgɔya la sisan ka Ibrahim Traoré kɛ ɲɛmɔgɔ ye wa olu m'a fɔ fana k'u ye fanga ta fɔlɔ dɛ u ni jamanadenw de bɛna na sigi ka ɲɔgɔn ye n'o y'a sɔrɔ jamanadenw dannamɔgɔ bɛ yen ko Burkina bɛɛ jɛra n'o ye k'o ye civil ye o bɛ bila kow kunna n'o ma sɔrɔ u bɛna sɔrɔsi dɔ ɲini k'o bila kunna ne kɔni bɛ kangari min d'u ye cɛ y'a ka fɛn kɛ a y'a ka fɛn d'a ma a k'a sigi a kunna ye a n'a ka jɛ k'a dilan n'Ala y'a ci a ka taa nin bɔ yen k'a bɛna a tɛ kɛ dɛ yɔrɔ Amadu a y'a sanu o y'a kuma fɔ yan mɔgɔ y'a fɛn minɛ ale de y'a ka coup d'état kɛ a y'a ta k'a sigi a kunna aw n'a ka baara kɛ civil ka don u ka yɔrɔ wɛrɛw ta parce que ni nin fɔra dɔrɔn politique mɔgɔw ninnu fɛn bɛ wuli u b'a fɔ ko cɛ ja on peut tenter encore or a dun y'a f'u ɲɛna u ka communiqué la ko politique tɔn ninnu k'u ka baaraw jɔlen don fɔlɔ ko politique ko kuma fosi tɛ fɔ Burkina tile 2 in na fɔlɔ société civile k'a fɔ k'an bɛ société civile réunion na k'o fana tɛ bɛn nin wagati in na fɔlɔ fo assise ka kɛ donc Abu i b'i bolo yɛlɛma taa na sira fɛ an bɛna na olu bɛɛ lajɛlen da outlook kan Daniba ale ye kalo 8 ani tile 6 a y'o de kɛ fanga la a ka fanga a ma tɛmɛ o kan a daminɛna janvier kalo tɛmɛnen denmisɛnnin min bilara a nɔ na sisan ni kɔni ye si min den ye Abu nka coup d'état in kan k'an bɛɛ sɔn hakili la dɛ n'Ala ye danaya da i kan ko dɔ ye maaw tɔɔrɔ ka maaw sɛgɛn k'i bila o nɔ na i jija i ka tile i jija i ka jama ta kɛ i jija i ni jamanadenw ka bɛn i jija i ka jamanadenw ka hakɛw dafa furuku sɔrɔsiw bɛɛ lajɛlen ka se ka da i la ka danaya to i kan bi n'i ye Burkina télévision lajɛ an k'a kɛ Mali ta ɲɔgɔn ye an k'a kɛ Mali ta ɲɔgɔn ye an k'a kɛ Mali ta ɲɔgɔn ye Mali ta fana kan ka sinsin dɛmɛw kan ka k'a la bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ jamana jugu ye bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ jamana ɲi ye nka jamana mago bɛ a den bɛɛ la Abu pour que transition in fana min b'an fɛ yan ni bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a ka ɲi bi a ɲɛ o ye maaw bɛ se ka mun fara a kan a ka se ka ɲɛ ka taa fɛ wa o tɛ se ka kɛ ni furugu o tɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i hakilila tiɲɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ